Balima Anyokma très urgent. Balima ou billet mercredi 6 mai 2026. Mali sorasi une liste d'obéno. Mali sorasi keme fla aniko ode minelindu. Sorasi fin be kanisa do kamara kadi Assimi Goïta be ka wuli ka be mine. Généraux do mineli ko kuma obe sina. Anye do confirmation soro ama do confirmation soro. Et quand général dobe no va foko comment on appelle là Mamadou, voilà, le général Mamadou Massaoulé Samaki. Anyoka mineliko anya irimer mais ama confirmation sur folo ante ka confirmer. Ya rone de la ka fana nguye Massaoulé mine, il paraît que kukunya mine ka bla. Oh, si ça ngeni afaraka minele mbulu de, ni sado kamara kerefenye mokobadi. Général Massaoulé. Moi, tien for ministre mangana. Mali officier supérieur min bora vis-à-vis ka tien for ministre mangana. Odeni. Malion. Il est très proche de Sado Kamara. Général Sado Kamara. Agnale Minaliko Kumame. Bon, anteka confirmation pour le moment. Général Moussa Singo Koulibaly, bela jeli me Moussa Singo Koulibaly do, allez de retraiter la sang. Général Moussa Singo Koulibaly, kale fana minena, o fana kuma obesina. Oh, Jean-Élysée, donc, au cas blessé, donc, au fana minena, général Jean-Élysée. Jean-Élysée ni, Élysée Daou, il me semble que allez ni Sado Kamara Kassourou. Bon, anya kuma général wera ofana ka minelu metukuni no ye comment on anya Moussa général Moussa Siko Koulibaly ani général Massaoulé keba sangare nale nu yale bo gouverneur abuninga nanayi ko ale be résident surveillé kono ko sorasi ba dende minele mebi sorasi keme fla ani ko sorasi mo me Assimi Goïta bolo kasola Bamako kono bi akatia abeninga sorasi ba sababo Sado Kamara sani biche sorasi mo minana kasa sorasi keme fla ni ko eflo anya me ko fla sara ko sorasi fla ntaro yo fagare wa sara yo antado mogo ni Sado Kamara kadi ikera politicien yewo ikera sorasi yewo Assimi Goïta jatikelembe o wakati kele blokisi tobe ka juguyadi awaba kalama ko bina jaraka mogo nison jalemba de be Assimi Goïta be mineli mulade akadi erebelu ya akadi tero yo nison jalendo parce que o mineli o rebe na ni futine parce que blokisi sigilembe fam bebi awa Assimi be minel la den du gawlade mogo ni Sado Kamara kadi ube ka be minebi male on tiebe na ala ka tien bangi chama me kule la mais tien be bangi halate me ala ka tien bangi donc anye ni information de soro donc ka fonyena voilà la vérité ni ne kerabi ngome boka ndira ula bela jilen kalaje. Voilà ce qui se passe. Bon, moi, je là. Vous pouvez tabi moko kono panigi kerendo parce que ni de la ka kuma dofo. Ni fanga mara namaraka. Wallahi i yaklite si. Abi namara mike. Abi kikoro ko bebe ko dikila. Bon, Assimi Goïta be 3e verre de la sanno. Mali surasi nyana ma fin be avec abe menebi. Awa wallahi billahi. Ne dombaga dobe no oni obe ne dombaga dobe no obe erebelu ga groupe sans fela la male keleme ki dugudi wala ko ku ni son jaleba ko fe ko Assimi ka continuer minal le fe ni ne kadi français ni ne kadi fe mais mu ga ndabali ba Assimi ni minal la bébé ka condamné bi organisation internationale chama be ka condamné onu be ka condamné bébé ka condamné mais mena kuma kele fana o wakati kele awa kalama ko mogo do be mogo toyambe ka da mogo kan bi blo bina jaraka mogo ka blokisi la sika biseka dala c'est-à-dire que blokisi mbe ka juguya malo maka sedige na anga balamso ka kuma kana me au bela jeli foli ndo ayini vocal partager malon ambe soni kungo chelala ambe sayani balo chelala ka ante bo moblu te kai kuru fa be falendo keba be falendo sofaru ni parantu da balo be ni la do te silma findo la atena fagu ga sokono baramo jugu na ma sirala blo anga bo anga bamako ya nyela mai ayake ala na kira kama hake mai ambe soni kungo chelala ambolo bana aye sabali ayake ala na kira kama anga seka bo aye bugali ni chari aya ndeme autorité ka me anga bo kana siraula je mama da rasulullah aye hinana ala na kira kama amunu me fangala na mala je wallahi bilain ama deliga sediga kuma hakebe se ko belare hakebe se barga la kona mo koni
fɛlɛ ala a y'an dɛmɛ ma filɛ ni mɔgɔw dalen bɛ tu kɔnɔnaw de la mɔgɔw dalen bɛ nkaɲan kɔnɔnaw de la mɔgɔ bɛ ka si kɛnɛma a ye mɔgɔ lajɛ nin ye kita de tantɔ a ye adamadenw lajɛ tantɔ adamadenw bɛ ka taa si kɛnɛmalaw de la Assimi Goïta tɛ k'o solution ɲini dɛ ale ɲɛ gwalen b'a ka fanga de makarali la quoi a bɛ mɔgɔ minɛ de la quoi ala Mali sɔrɔsiw a y'a Assimi minɛ ka bɔ yen sinon Mali tɛ ɲa solution foyi t'a bolo n'a Assimi ye Mali sauver a k'a fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ de a bɛ ka temps perdu a bɛ ka temps de perdu sinon Assimi n'a pas la solution donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bala an balima dɔw kumana kita an minnu fana kumakan kala an ka jɛ an k'o fana lajɛ foli ni waleɲuman dɔn bɛ aw ye rapidement an bɛ bɔ ka nin video kɛ nin ye weleweleda kan ye weleweleda kan min bɔra kita mairie yɔrɔ la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ lettre sɛbɛnnen na cogo min na k'a ɲininen don kita bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa bɛ yen k'a fɔ ko i se dɔ b'i ye k'a fɔ k'i bɛ se ka ko dɔ kɛ kita mairie y'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na bibi na dunan caman an balimaw caman de b'an fɛ kita yan minnu dɛsɛlen don ka sira sɔrɔ ka taga u taga yɔrɔw la o hukumu kɔnɔ mairie ye communiqué min i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na aw ɲɛ b'a la lettre kɔnɔ cogo min na k'u ka kitakaden bɛɛ lajɛlen wele kitakaden bɛ fan o fan fɛ kita dugu kɔnɔ maa o maa bɛ yen k'i bɛ se ka dɛrɛmɛ kelen kɛ dɛrɛmɛ fila ye maa o maa bɛ yen k'i bɛ se ka ko dɔ kɛ yalasa an balimaw bɛ degun min kɔnɔna la bibi na an fɛ kita yan ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'i seko kɛ i se ye jisuma de i se ye jisase de i se ye dumuni de i se ye malobɔrɔ de ka taa n'a ye ka taa di kita mairie la a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di ka tobi ka taa di an balima minnu bɛ bibi na kita yan n'u dɛsɛlen don ka sira sɔrɔ sabula ni i taara an ka kita gare ninnu na bi ka daminɛ manden na a ka gare routière bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi i bɛ taa jama sɔrɔ yen i n'a fɔ ko dakɔnɔ ɲi o hukumu kɔnɔ an bɛ foli di kɛrɛnkɛrɛnnenya kita mairie lakaw ma sous le leadership du maire. A bɛɛ lajɛlen y'a ye sisan mun de nana ni nin ye insécurité parce que bina ka mɔgɔw tɔ bɛ ka renforcer de ko situation bɛ gɛlɛya a bɛna gɛlɛya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan walayi blocus tɔ bɛ ka juguya Bamakɔ kɔnɔ de mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ o laban ye jumɛn di an b'o la waati na Assimi bɛ mɔgɔ minɛ la boli tɛ saya san siran tɛ saya san i sarana i satɔ don i ma siran i satɔ don an bɛɛ bɛ sa don dɔ la Assimi Goïta i ka fanga banna a n'i y'a bantɔla de tantɔ n tɛ ala ye n t'a kira ye walahi su min ka di depuis daminɛ i b'a dɔn walahi fiɲɛ bɛ ka ci a bɛ taa ni i tɛ taa ka nin fiɲɛ kelen dan c'est fini c'est-à-dire i ye armée détruit déjà quoi a ye sɔrɔsi ɲɛnama bɛɛ minɛ a base danbɛlɛw minɛna généraux baw de bɛ ka minɛ bi bon n'i ye sɔrɔsi n'i ye officier supérieur kelen minɛ o ye armée ko de bantɔla ye Assimi ye Mali armée da k'a kan tigɛ di e bɛ se ka dɔ fɔ politicien ma bilen yan o de kosɔn ne bɛ ma fɔ maliyɛnw ɲɛna caman bɛ sɔrɔsi fanga dɔn sɔrɔsi jugu ye sɔrɔsi de an bɛ nin situation na bi dɛ a bɛɛ filɛ an ɲɛkɔrɔ awa nin de fana ka di Assimi minɛli na tantɔ dɛ nin yɛrɛ de ka di Binaka mɔgɔw ye parce que nin bɛ na ni confusion de armée kɔnɔ armée ɲɛmɔgɔba minɛli o bɛ na ni confusion de Assimi bɛ ka mɔgɔw minɛ fo merde n'i ka fanga bɛ yen a bɛ kɛ tantɔ de bon Assimi Goïta bɛ troisième verre de la a y'a sɛbɛn aw ka da dɛ ne bɔra kuma la